Malo daga gele. Don be sore bulu waketa. Da bulu ga sa bulu boke. Amor boke. Apa gele di bala ka fara kurna. Bisigo kan ipa gele di be chamana ka. Kawa, ne nga po. Kasira. Ya fa na, na ga dugo. Kale to to akati. Ni ko sarani la. Ni to wasisha ko na ka man ko wasisha. Zofa. Kuna jamu kati makenya ndene bentala tongo. Ni kaba ko isa. Na fora. Malu boro kili. Ko te kalu kili dafa. Tulu te se gasa. Malo daga gele. Kuma te nono muguma. Aman ko minga tan jamisa. Nga ido. Mfatoma me ido nga kuno. Mfatoma. Mfatoma dewa. Apa? Mfatoma. Apa? Boya no. Msoro ya sasa. Atela. Ni kulukule. Ako mo ko ni fiire da jirime. O yiri ni ngana dese ola. Ban sogoma. Mani sogoma. Mfatoma. Bi nyinga o. Nye mundale ni. Ba malo borada. Oho, pai. Mfatoma. Nye malo mi sa na te kletan durubo. O malo ni ne bane fleni. Itu me dodu. Ne ere me dodu. Iko mune atabagai. Ota juguma yala. Mfatoma. Ibabe na bida tobi. Shinita obe alabulu. Ibi gele ya togo bela. Obi nyatoa mina. Oga nyati. Iki debule ko nyini ko dama. Konde fentene kun ha. Ba o solution tene bulore. Chere la. Wartene kun. War foi teku. War foi tene kun. Na pele ne fleta. Mfatoma. Andu ma verifie ne ba. Ganya ni ne. Okuma. Anga doso ko fo. Ala shini. Shini ye baka ija. Ma ya ina mari. Jangan na ina ma ere. Abo sura fana du to ma bo nyafo. Ne wande taka no. Suina busheti songo. Fatim ngai fan songo fana kan adafa. Mfatoma. Ma meganya sigaka. Ma kujo ego kujo nga wori kanga Wa ne ko gela de be. Mu warti ka soro. Mfatoma chere la ima galo diga kuma yi Yoro bwa. gele ya yere de be dugu in kono Wallahi gela. dan Mfatoma me mu fi na I gele a togo bela shini malo ko nyala bo ko sebe awo Wa warti ne bune. Digi gela la Amche keta. Amche. Mba abedi Sumi champion. Sumu ko bedi afala mba Ah keta. Keta ne mo ko kele ba de bila keta. o kadi Wallahi. ha Keta gela be dugu kono de. mena mu fi na gela inda gela bi jamana ni fa be de ibana ni Mfatoma yere ni kuma la sisa jamana ni fa be koran fe o klebi fe o Keta be kene ka o abani ni be de kele Keta na fura ame manzo ala sisa. Depuis pen damnera to de pen yere a to pol manilo pargo wa budede. ambargo Mo départ damnera. Yere de ma here soro. wa idu ka here mu nyini ne yere wo kurutine la kabira damna do fo bi ne ma yenyala awo Keta. Na fura polo. Marché ko me dama côté befe. chere la o kuma ke Sisa Keta na créé la barame kalogele sigire. Yere di tergala. no chere la manu Wallahi. manu chere la Mo malo kese ga sa. yo ko ne o kuma pa Ay nyo kuma bla. Ala sigoro. Ka gele ni malo sisa Keta. wallahi Wallahi ne re fleurom na sisa. J'ai cherché de meurtrier pour te piter quoi. Wallahi. Allah chen terga ya pesa cha itani ko ko mana na ko ne ma tigata Ça ne pouvait pas. Ne mako be juru don de la juru don be sore bulu ka Keta. Allah Mfatoma
An bɔ. I tulo bɛ nin mankan na. A bɔ n y'a mɛn kɛ. Bon a b'i n'a fɔ n Fatoma n'i bɔra ka du kɔnɔ de ka n'i jɔ ne ka du kɔnɔ ka wo ci ne la waa. Kana sigi a. A yɔrɔ dɔ dɛ. A bɛ ka waso Ni dɛ. gɛlɛyaba tɛ na i bɛ nin jɔ ne la ko juru n bɛ juru bɔ min n tɛ dan ka juru don i la o n bɛ juru de siri banki BCEAO la i b'a tufa i nɔfɛ ni yɔrɔ min y'i diya i b'a dayɛlɛ k'a labɔ. Keta ayi Keta n nana juru dɔ la ayi n mana dɔgɔyama la dɛ n mana dɔgɔyama la dɛ. A ka di i ye cogo cogo ne ko ten. Cɛ Keta a dabila. N ko a t'i ma cogo cogo n'i santɔla don ne yɛrɛ de ye toli daminɛ n ka du bila ban. K'i ka bɔ n ka du kɔnɔ. Keta e ka bɔ ne ka du kɔnɔ. I b'o kɛ dɛ. Bɔ ne ka du kɔnɔ taa. Ayi e ni cɛ Keta i ta ye a tɔ tora de ta ye. N Fatoma i bɛ ka dɔ ta fura n laban n b'i yɛrɛ ta fura i bɛ n bɛ mun f'i ɲɛna i gɛlɛya cogo bɛɛ la i ka taa wari ɲini ka na i b'a ka sini tobili kɛ wari a ka sɔrɔ n'a m'a sɔrɔ wari tɛ ne bolo wali. n Fatoma ne ka du bila i ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ n ka du kɔnɔ a tɛ na sisan a bɛɛ cɛ i ka bɔ n'a ye bɔ n ka du kɔnɔ sisan k'a biri ɲɛ b'i la ayi ne yɛrɛ dabala banna sa o a fɔ nin ko nin laban bɛna to tan ayi na i jɔ ne farima nana a bɛna ne sɔrɔ yan bi n'a denko kɛra min ye a b'o fɔ ne ɲɛna awɔ. Angle. Nse ante ma. Otra mɔgɔ tɛ yan. Buwari so kɔnɔ koyi. A se kelen dɔrɔn de bɛ yan. Buwari so kɔnɔ. Di kabako sa. Fulumugu yɛrɛ kun bɛ taa ni 400 ye. I kun b'i ka nafɛnw bɛɛ sɔrɔ o la. Mais sisan hali n'i taara ni 400 ye i tɛ denmisɛnninw ka jimere sɔngɔ si sɔrɔ. Ne ye kabako ye. Maya ko jumɛn? Kɛ ma ne sama wa? Ayi mɔgɔw tɛ sɔn. Ne tɛ fura ni foyi kɛ bilen. Taa n'i kɔni ma ne sama di ne ma ko ne tɛ foyi fura. I tɛ bolobaliya de bila. Ayi bolobaliya tɛ ne tɛ foyi fura. I bilama jamali don dɛ. Ne jamani tɛ ma ne tɛ foyi fura. Ha i tɛ manamanakan fɔ dabila i ka kun tɛ i ka na ka tobili kɛ. I tɛ bolobaliya la dɛ. E kɔkɛ. Kɔkɛ tɛ yan. Kɔkɛ. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. Farima. E nalen ka bɔ sugu dɔ. Awɔ n nana sisan. A ka di kɔni. A ka di. Yala. Kɔkɛ. I b'a laban e 400 di ne ma sɔgɔma wɛrɛ na a ma nafɛnw bɔ a nafɛn tilancɛ dɔrɔn de sɔrɔ. 400. 400 fɔlɔ tun tɛ 400 tɛ ne tun tɛ taa fɛnw bɛɛ san ka na fo denmisɛnninw ka sugubaw tun bɛ sɔrɔ a la. Kosɛbɛ. Kɔkɛ bi ta nafɛn tilancɛ dɔrɔn de sɔrɔ olu la. O ma foyi sɔrɔ Bamakɔ suguba in cɛmancɛ la. Kɔkɛ n'a fili ɲɛ tɛ da la de. Ko ka taa mun de kan sisan mun de b'o kɛ. Amadu ko kɛ e t'o kalama de Kɔkɛ. Amadu ko sera sugu fɛnɛ kɔnɔ. E t'a kalama sugu kɔnɔna ta de yɛrɛ de ka jugu n'a bɛɛ. Ne ko Farima n b'i ɲininka o n b'i ɲininka. Kɔyɔ min bɛ sɛnɛ o bɛ bɔ min. O bɛ Mali la yan de kɛ. Tamati dun. Amadu ko bɛ nin bɛɛ de kan Kɔkɛ. Supamu. Nin bɛɛ de bɛ bɔ Mali la Kɔkɛ. Amadu ko bɛ nin bɛɛ de kan. Hali kɔyɔ. Kɔkɛ yɛrɛ de ka jugu. N bɛ mun f'i ɲɛna. I komi a ko bɛ ten. Aw ka jɛ aw ka du ta ne bɛ taa n kun. Kɔkɛ a kɛra ten Asi i yɛrɛ kulo b'i fa mankan na sa. Ne yɛrɛ kabako yɛrɛ bɔ. Ayi ne tɛna se ka kuma nin na sa. E ni kabako ye. N'i ye nin na f'i ko mɔgɔ bɛ tobili kɛ yan. Walayi n'i n'a tɛmɛna bi kan ko ne tɛ tobili foyi kɛ yan. Mansu. Sisan sugu hɛrɛ sira. Mara bɔra sugu la sugu ma dun. Sugu ne n'i fa y'a wuli ɲɔgɔn na sa. Fɛnɛ si dɛ maa mana mɔgɔ si de sama sugu kɔnɔ yan. A kɛra ten yan. A kɛra ten ye. Ne yɛrɛ kun mago b'i la o. Jumɛn. Komi sɔrɔsu jɔyɔrɔ ka bon fasoko la. Ne kun b'a fɛ ka kɛ tenitigi de ma ne kun sera ka 400 sɔrɔ i bolo ka taa n ka papiye déposé. Ko 400 wa ne n'i fa y'a wuli ɲɔgɔn na sa i bɛ ka tila tuguni jɔn ne ko 400 ya. E bɛ fura fɔ e t'a di a ma. N t'a fɔ la dɛ i t'i bɔ anw na kana farila fitɔnu na wuli dɛ ayiwa. N t'i natɔ la n ko tuguni yan. Yɔrɔ n t'i natɔ yan. Yɔrɔ cɛ tɛ ne a fɔ wari deli ni wari deli wari deli jumɛn. I t'i bɔ ne la de i fa terikɛ yan. Yɛrɛ cɛni ma mara de i tɛ bolobaliya dabila. Ne min yɛrɛ kɛ mɔgɔya ne min yɛrɛ kɛ mɔgɔya ne y'a fɛ ko ne na wariko la bi yan ne y'a fɛ ko ne na wariko la ko ne na maloko de la ne tɛ dɔn. K'i bɔ anw na. I b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ in tɛ.
jɔn nana ni malokɔrɔ ye ne fɛ yen jɔn nana ni malokɔrɔ ye. bon ala kama a bɛ sigi sa jɔn de ye malokɔrɔ ma fɛn ɲinɛ jɔn n'o fɔ. dangaden ma finna ne ma fɔ e ka nin da don ka kuma la e ta ye mun ye ma finna k'i ka minɛ cɛ ka bɔ n ka du kɔnɔ wa m'o f'i ɲɛna. Keta hakɛ to dɛ. Tarawele ma f'i ɲɛna k'i ka bɔ n ka du kɔnɔ ma f'i ye ko wari tɛ n kun k'i kana fɛn fɛ yan yɔrɔ n y'a f'i ye. Keta awɔ Keta bita bɛ wari ko ye awɔ kɛ ne ko ye malo dɔɔni sɔrɔ i bolo n yɛrɛ bɛ jija a nasɔngɔ ko la. Tarawele i bɔra ka bɔrɔ lankolon to yan kunun cogoya min na ne y'a yir'i la a lankolon dalen bɛ so kɔnɔ bi. non Alahu Akbar ne kɔni gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ dɛ a fɔ n tɛ ne tu sabanan ye sisan ba faga walayi fɔla ka ɲuman bɔ ɲinan ta in na jamana in gɛlɛya a b'a yɛrɛ yɛrɛ. I fa ta dɔrɔn ten i ka kɛmɛ naani fana fɔ a ɲɛna. o ye mun kuma ye bɔ o ye mun kuma ye ha. ba komi ko sɔrɔsiw jɔyɔrɔ ka bon fasoko la ne mago bɛ 400 la ka taa n ka papier déposer. ha ma mɛn ko sɔrɔsiya wa. sɔrɔsiya kɛ bɔ. ma f'i ɲɛna k'i k'o bɔ a la e ma mɛn ko sɔrɔsiw bɛ ka faga kuran fɛ kuma bɛɛ i m'a dabila yɔrɔ. buwa e m'a fɔ ko ni ka nin kɛ sɔrɔsi mɔgɔ minnu bɛ ka taa nɔ la dogo dogo olu fana ye dɔw den ye. yɔrɔ e ye dangaden de ma f'i ɲɛna ko i ka n'i ta don n ka kumaw la. ne ko Keta o ne bɛ yɛrɛ ɲininka o e jɔyɔrɔ ye mun ye fasoko in na sa ha. e yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye du yɛrɛ fana kɔnɔ fa a b'o fɔ. tu ka fa k'a ɲini k'aw kɔnɔ fa kɔni awɔ. n'i y'a mɛn mɔgɔ du bɛ fa ka du ka fa kɛ k'a fa lakana de sabatira kɛnɛya de fɛnɛ sabatira o. o ye tiɲɛ ye ne buwa hali an ka ekɔlimɛtiri y'a fɔ anw ɲɛna ko n'i y'a mɛn ko lakana bɛ kɛ an b'an sigi k'an da yan nɔ ko y'a sɔrɔ sɔrɔsiw de bɛ yen nɔ ko ni sɔrɔsiw tɛ ko foyi ma ɲi. an yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na i ko sisan i ka k'i denkɛni dɛmɛ e ka k'i denkɛni dɛmɛ o jamana ɲɛmɔgɔ kan ka fɔ u b'u seko la o tɛ cɛ ya ni kɛra sɔrɔsi sisan e yɛrɛ ma lafiya sogɛli kan ka fɔ asimu bɛɛ kan ka fɔ jamana yɛrɛ tɛ taa lakana kɔ ani kɛnɛya i bɛ ka tuma kan fɔ n'i y'o ye o lakana kɛra. ɲamala bɔn Tarawele ye fɛn fɔ aw b'a kuma ni gɛlɛya ko min kan de gɛlɛya min bɛ Mali kan gɛlɛya min bɛ jamana kan i kɛra ni Irisiga kɛlɛ bɛɛ gɛlɛya de b'a la k'a fara coronavirus ko kan ni bɛɛ gɛlɛya de bɛ jamana kan. ala la diɲɛ yɛrɛ la diɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ jamana kan jamana kɔnɔdenw an dɔrɔn nɔ tɛ. hali n'a ye furugufurugu min bɛ ka so kɔnɔ. hali n'i y'a ye ne ni n ka dudenw tɛ ka bɛn bɛnbaliya o bɛ ka don duw kɔnɔ sigidaw kɔnɔ ani kabilaw kɔnɔ walahi ne y'a faamu walahi n'aw tun ma ne bɔ ni fili la ne tun m'aw faamu cogo si faamuyali cogo si de tun tɛ ne bolo. e fana tɛ mɔgɔ lamɛn o mɔgɔ bɛ ka nin ko in kɛ anbargo ye o n tɛ anbargo ye o nin diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛya ye i denkɛ bɔra sisan ka i kɛra n ka kɛlɛko mɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de nana taji gɛlɛya o tubabu b'a fɔ fɛn ma ko bile an b'a fɔ a ma ko alikama yan nɔ alikama kelen mun bɛ bɔ nin jamana fila de la k'a bɛ kɛ farini ni furu ye olu bɛɛ bɛ bɔ nin jamana fila de la diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛya la hali an bɔra faransi mun fɔ gɛlɛya bɛ yen o olu ka gɛlɛya ka jugu n'an ta ye yarɔ siɲɛ caman Keta a b'o cogo de la diɲɛ fan bɛɛ de gɛlɛyara sisan tiɲɛ yɛrɛ la embargo nana sɔrɔ ninnu ko bɛ yen Keta an bɛ ala de deli ala ka embargo ɲuman ban. tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna farafinna farajɛla an bɛɛ de kelen bɛɛ k'i gɛlɛya cogo bɛɛ la an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma du kɔnɔ kabila kɔnɔ sigida bɛɛ de ka kɛ kelen ye.